An balimaw ani ɲankuma bi kibaru b'an bolo k'a las'aw ma o de ye ko Komaga ni ale bɛ Jɛnɛ mara la ayiwa Mopti région na yen kɔni binkani wale dɔw kɛli kɛra yen ayiwa sibiri tɛmɛnen su a kɔni yirala k'a fɔ kɔni ko binkani wale ninnu kɔni senfɛ su caman kɔni bɔra ni dugu fitinin in na min ye Tabita Kulaku ye ni ale ye fulaw ka jɛkuluba dɔ ye olu kɔni ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ kɔni ko ni maa o maa sara nin ko in na k'a bɛɛ ye fulaw de ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'olu ka jate la k'a bɛ taa fo maa 32 la wa ko mɔgɔ minnu kɔni ye nin ko in kɛ kɔni ko u kɔni donsofiniw de tun b'u la ko nalen ka se ayiwa dugu in kɔni kɔnɔna na u ye mɔgɔw kɔni fara ɲɔgɔn kan ni ka fulaw b'u la ni ka taa u faga ko mɔgɔ minnu yɛrɛ fagara wa ko denmisɛnninw b'o la ani muso caman wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛnɛ ko nin ko in kɔni kɔfɛ ko min ye kari yɛrɛ su ye ko maa kelen ninnu seginna ni dugu in kɔnɔna na ni ka ayiwa mɔgɔ 4 fɛnɛ kɔni ko faga an ka finitigiw kɔni yɛrɛ fɛnɛ y'a jira k'a fɔ kɔni ko dugu kelen in na ko olu kɔni tun ye maa dɔw bila ka taa ɲɛɲini kɛ nin ko in na olu selen ayiwa kari don sɔgɔma olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu ye su 16 de ye nin yɔrɔ in na ayiwa kɔni u y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu ni maa ninnu kɔni ma ɲɔgɔn ye nka ko ni u ni maa o maa kɔni ko olu nana kama de ko ni u ni maa o maa kɔni ye ɲɔgɔn ye ni marifa kɔni b'i bolo ni tɛ an ka sɔrɔdasiw kɔni ye ko marifa kɔni ko u bɛ minɛ i la ni ka i ɲangi ni min kan ka da i kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen an b'a jira la k'a fɔ kɔni ko Bagi ni o ye jateminɛ ye min bɛ kɛ ayiwa ekɔliden minnu bɛ kilasi 12 na ayiwa o kɔni banna an ka jamana kɔnɔ ayiwa dɔgɔkun tɛmɛnen ayiwa nka kibaruya dɔw kɔni sera an ma minnu y'a jira k'a fɔ kɔni ko Ansongo a kɔni ma ban ɲuman na ko k'a d'a kan kɔni min ye ayiwa Ansongo karamɔgɔ dɔ ye ni ale tun bilalen don ka ayiwa ekɔlidenw kɔni kɔlɔsi walasa u kɔni kana sonyɛni kɛ olu kɔni a jirala k'a fɔ kɔni ko ekɔliden 2 de kɔni bɔlen filɛ nin ye ayiwa jateminɛ in kɔfɛ ni ka taa ni karamɔgɔ in kɔni gosi fo a ka salle kɔnɔna na a jirala k'a fɔ kɔni ko ni ekɔliden 2 ninnu tun bɛ moto de kan n'u nana u tilalen u ka examen la ni ka nin sɔrɔ a sigilen don ka gosi ayiwa min yɛrɛ an ka finitigi minnu tun bɛ nin waati in na ekɔliso in kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko u kɔni sera ka mɔgɔ kelen minɛ ninnu na ko kelen kɔni o sera ka boli ayiwa an balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cɛ ka kulomajɔ la